Bi ye alamisa ye, novanburu kalo tile 4 san 2021. Aw minnu sɔgɔlen b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an ka bɔlɔlɔkannaw la, an ka foli b'aw ye dantɛ foli min na. Nin ye bamanankan kunnafoni suru waati selen Mali kibaru jabarani kan. Aw danse. Minisiri lajɛ jɛnna ni sigida n'a lamini ladonni baara bolodalen san 2021 ani 2025 ye. Minisiri y'u ka laadala tɔnsigi kɛ arabadon novanburu kalo tile 3 san 2021 jamana kuntigiso la Kuluba. A ɲɛmɔgɔya tun bɛ furancɛlafanga jamana kuntigi Kolonɛli Asimi Goyita bolo. Sigida n'a lamini ani lasaniya minisiri ye laseli kɛ ka sigida n'a lamini porozɛ bolodalen dɔ dajira san 2021 2025 kama, ka dɔ fara a baarakɛlaw ka dɔnniya kan a ko la, ka dɔ fara sigida n'a lamini ladonni musaka kan jamana kɔnɔ a n'a a kɔ kan, ani ka jamana n'a dɛmɛbaaw ka baarakɛtaw mabɛn ni ɲɔgɔn ye. Lakali karamɔgɔ ka lafasalitɔn SYNESUP y'a ka baara bila jɔ. Sannayɛlɛ kalanso lafasalitɔn min bɛ wele tubabukan daɲɛ surun na ko SYNESUP, o tun ye baara bila kudayi min daminɛ kabini ɔkutɔburu kalo tile 26 san 2021, a y'a jɔ arabadon novanburu kalo tile 3 san 2021. SYNESUP secrétaire général Abudu Male ye laseli kɛ k'a ɲini u ka tɔndenw fɛ k'u ka baara daminɛ. A k'u ni fɔkabɛn jɛkulu ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ ɔkutɔburu kalo tile 27 ani novanburu kalo tile fɔlɔ n'a tile 2 tɛmɛnen sannayɛlɛ kalansobaw ni ɲinini minisiriso la, o bɛnkan sɔrɔlenw bɛ sira ɲuman kan. Abudu Male ka fɔ la, gouvernement jɛnna n'u ka laɲini 5 ye waleyali ye dɔgɔkun 3 ɲɔgɔnna cɛ. Buruko gɛlɛya, buru dilannaw k'u bɛ bɛnkan sɔngɔ sigilen labato yanni tarata nata cɛ. Mali ye buru dilannaw ka tɔnba ni cakɛda min ɲɛsin bɛ jagoko ni iziniko ma, olu ka tile damadɔ sigikafɔ kɔfɛ, buru dilannaw y'a ŋaniya tarata tɛmɛlen novanburu kalo tile 2 san 2021 ka baara daminɛ kura ye, ka buru kalaba feere dɔrɔmɛ 50 ani ka kala misɛnnin feere dɔrɔmɛ 25. Mali buru dilannaw ka tɔnba sɛbɛnko ɲɛnabɔla Ibrahima Yakuba Sise y'a jira ko tarata nata in na ɲɔgɔnye kuraw bɛ jagoko ni iziniko cakɛda ani buru dilannaw ka tɔnba cɛ walasa u bɛ se ka bɛnkan kura ta buruko sɔngɔ la cogo min na. Nin de bɛ an ka bi kibaruyaw kuncɛ. An b'a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.